Conseil des ministres mununi o baro timela anga jamana nyama ka yamara konnala palais de klubala bamako faba kona yanno arabado no bena novembre kolo kile mugan ngoro masamba fla ani mugan ani saba. Conseil des ministres o baro timela anga jamana nyama ka yamara kono o kala bamako kluba arabado no bena novembre kolo kile mugan ngoro masamba fla ani mugan ani saba. Conseil des ministres o ye projet de texte do ulu adopté o kofe kaseka kunafuldi do fanake akeneka abi fo Kaboyno, ministre Mgabaran Shulme Barakoma, ministre de la fonction publique dialogue social, ay kuno fuldike ka nyashi muteleke ewa ayaka ministre so makenela muteleke wa Mali Senduli afoma ko conférence des ministres du travail de l'organisation de la coopération islamique no bekela ewa no kela Baku atako aduruna kibe ka fo adadolo ula no yoram meteleke Azerbaijan ni ministri so yin kibe ni ministri kibe ka fo ayi kuna fuli koni indi kibe ka fo wa Mali alere wulika joke kataga Mali togola kata kuma ni tako duruna la ni o kela conférence des ministres du travail de l'organisation de la coopération islamique ni o kela kenela wa novembre kalo kle muga ani kele ngata se ku novembre kalo kle muga ani saba sam bafla ani muga ani sabama ko o kumala temo munun ka kuma se munun kan o de fele munun be se ka soro alisa afoma ko ye wa solution innovation et numérisation des services du travail kata se barako ba fele kura munun be se ka do ala wa barako la kenela jamana re konna la fo kata se o ko fetuguni afoma ko wa coopération islamique abul de nyoma munun be ke ni jamana nunu nyonche ko datulo la kibe ka fo mu metele ke jamana binani ani sabade be no munun ye wa o sendo ni barala ne yeronyo yin ko be ka fa nyon kuma ngoni kela ka fo ayitali ke afoma ko au fonctionnaire des états membres ulu chama tume akene kan katasi secrétaire général organisation au fana au mado me kene kan katasi centre de recherche statistique économique et sociale au fana maut me kono kene kan katasi formation fana mu telege pour les pays islamiques ibe ka fo ulu fana ma chama kume no nyama bade kume kene nga munun kuni o sendo ni baraina kibe ka fa ko ne kala sababu ye kaseka wa o datse fentema ma kene la mu teleke wa shifina ka olu yɛrɛ ka baarako la ka taa se o yɛrɛ jɔyɔrɔ ma jamana ka ɲɛtaa la a bɛ fɔ ma ko wa forum de la jeunesse de la coopération islamique o datula o la mun bɛ tali kɛ fana wa bureau min bɛna bila sen kan ka baaraw ti mɛn o conseil des ministres du travail des affaires sociales la o baaraw bɛna sigi sen kan fo ka taa se organisation internationale du travail fana o da doli a ko la o datula in bɛɛ lajɛlen la ni lajɛ in hukumu kɔnɔna la o fonctionnaire ko fana o ye hakilina dɔw ta n'o bɛ tali kɛ laɲiniw la a laɲini dɔ bɛ kɛ jumɛn ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ wa jamana minnu kan ka o sen do conseil exécutif du centre du travail de l'OXI bɛɛ ka fɔ o y'i datu o la ka jateminɛ kɛ o la ka jateminɛ dɔw fana kɛ mun bɛ tali kɛ budget la ka ɲɛsin secrétariat ma n'u bɛ tali kɛ secrétariat du centre de travail de l'OCI ma 2000 san 2023 ka taa se san 2026 nata ma ni lajɛ in kɔni ko a kɛla sababu ye ka jamana maa caman wele a kɛnɛ kɔni jamana caman kɔni wele a kɛnɛ kan minnu ye wa o ka wele jaabi a kɛla sababu ye ka se ka bolonɔ bila fo mɔgɔ statut du centre ka bolonɔ bila o la cogo min na o bɛ se ka fɛlɛw caman gɛlɛyaw minnu bɛ ka o gɛlɛyaw caman wuli ka bɔ yen nɔ wa mun bɛ tali kɛ fana wa ɲɛkunkile mun bɛ tali kɛ o ka baaraw la cogo min na jamana ninnu bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ o ye i sinsin o fana kan conférence in k'i bɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ministre du travail la k'i bɛ k'a fɔ a kɔni a kɛla sababu ye fana ka se ka maaw da don kuma caman la tali kɛ délégation la o senfɛ o ye da tu fɛn caman la gɛlɛyaw la k'o fɔ kɛnɛ la o bɛɛ lajɛlen kɔni kumasenw fɔ o da tu la Palestine gɛlɛya la an bɛ don min ko bi ko bɛ k'a fɔ ko ɲɛgili walima gɛlɛya don ka ɲɛsin wa bunadamadenya yɛrɛ o kɔnɔna ma mun bɛ tali kɛ ministre du travail la ale yɛrɛ ka kumaw la ko a y'i kuma wa wulikajɔ mun kɔni kɛla ka ɲɛtaa sabati wa baarako la anw ka jamana kɔnɔna la ani lakanako ani ɲɔgɔn dɛmɛ ma an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔ ma ko bolonɔ bilala minnu n'o fɔ ma ko pacte de stabilité sociale et de croissance ni o kɛla wa ani wa partenaires sociaux fɛ n'o bolonɔ bilala août kalo tile 25 san 2023 a y'i da tu o la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ wa ministre Burkina ka ministrew la i bɛ k'a fɔ o fana o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ Mali ani Burkina ministre la o ye hakilijigin kɛ k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Sahel fana kuma la an bɛ don min ko bi o kuma o ye datu o la gɛlɛya jugu min bɛ ka kɛ banbaaci wale tigilamaw fɛ ka ɲɛsin ni jamana ninnu fana ma o ye datu o la ka bɔ yen nɔ o ye hakilijigin kɛ k'a fɔ état membre n'o bɛ tali kɛ organisation de la coopération islamique o ka wabuliden ɲuman kɛ ka ɲɛsin fana alliance des états du Sahel fana ma ka ɲɛsin ni gɛlɛya minnu bɛ o kan o ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ banbaaci wale tigilamaw fɛ
mun bɛ tali kɛ ni hakilina in na ayiwa ni jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ko a tala ni wa ba ye sabula bolo dola a ko kɔrɔ wa réunion minnu y'a ta k'a lajɛ a kɔni kɛla sababu ye ka ninnu hakilinaw ta ka don ka résolution finale kɔnɔna la fo ka taa se wa faraɲɔgɔnkanw bɛ se ka kɛ cogo minnu la ka se ka wa Palestine jamana fana ka ale dɛmɛ. Bamakɔ novembre kalo tile 29 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national